Congo RDC chrétien catholique ka ɲɛmɔgɔ Pape François kumana denmisɛn sitin ba 62 ɲɔgɔn ɲɛkɔrɔ bi alamisa u ka silandon latayɔrɔ la Kinshasa. Pape François yafa ɲini Congo jamanadenw fɛ u ka se ka sigi ɲɔgɔn ma kɛlɛ ka jɔ jamana kɔnɔ. Sudan Sud u ka jamana lakanabagaw tun bɛ labɛn na bi alamisa wula fɛ ka chrétien dinɛ ɲɛmɔgɔ Pape François kunbɛn min ka ka bɔ Congo RDC jamana kan k'i kunda Sudan woroduguyanfan kan sini juma. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka fara u kɛrɛfɛ dafɛ jamanaw kan ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ dɔ kɛnɛ kan kunu araba fɛɛrɛw bɛ se ka ɲini cogo min na ka Al-Shabaab jadijɛkulumaw kɛlɛ minnu ni Al-Qaïda bolo bɛ ɲɔgɔn fɛ. Israël Tchad jamanatigi Mahama Debi Idris sera Israël jamana kɔnɔ bi alamisa ka kɛɲɛ ka lasigidenso dayɛlɛli ye. Somali kɛlɛban ani kɛlɛ dalafagali baaraw daminɛna u ka jamana kɔnɔ kabiri novembre kalo ka kɛɲɛ ni tigere jadijɛkulumaw ka dankarili wale ka taa jamana finitigiw ma.